An balima Mali bamada filɛbagaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli b'aw bɛɛ. An b'a fɔ k'aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi don kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaru ye. Mali bolola baarakɛlaw ka kɛnɛba, ni o ye Salon international de l'artisanat du Mali, SIAMA ye, ale ta o duurunan ɲɛbila ɲɛnajɛw kɛra CICB la bi alamisa septembre kalo tile 4 san 2025, min labɛnna seko ni dɔnko minisiri fɛ ka fara Mali jagokɛlaw ka tɔnba APCMM ani bolola baarakɛlaw ka tɔnba OPA ka jɛkafɔ ye. Nin SIAMA in tago duurunan bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 27 ma ka taa se septembre kalo tile 7 san 2025, Parc des expositions kɔnɔ Bamako. SIAMA ye fɛɛrɛ ye min bɛ Mali bololabaaraw yiriwa, ka kokuraw don bololabaaraw la ani ka dusu don a kɛbagaw kɔnɔ. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ. A bɛ dɔgɔkun 3 bɔ, Kongo ni M23 cidenjɛkulu bɛ Doha bɛn fɛɛrɛ tigɛli la, nka kibaru jɔnjɔn si ma sɔrɔ fɔlɔ kunnafoniw fɛ. Ni cidenjɛkulu ninnu kɔni bɛ ka taa fɛ hali bi ka bɛn fɛɛrɛ sabatili, danaya ɲinini ani ka kasodenw bilali fɛɛrɛ ɲini. Maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko mun na ni ko in bɛ sen na hali bi. Nigeria armée de l'air maaw ye Boko Haram banbagaci 15 faga Sabisa kungo kɔnɔ, Nigeria woroduguyanfan fɛ, min laseli kɛra bi alamisa septembre kalo tile 4 san 2025. Ni mugujugu ninnu cira kunu araba septembre kalo tile 3 san 2025. Jɛkuluba in ka baarakɛ jɛkulu dɔ y'a jira ko ni finitigilaka ninnu ka seko n'u ka dɔnko n'u ka cɛsiri de y'a to u sera ka nin maa ninnu faga. Gaza ka bidon kibaru kuncɛ. Palestine jamanaden 3 wɛrɛ sara kɔngɔ fɛ sanga 24 tɛmɛnen kɔnɔ Gaza jamana na, ka kɛ ni Israël ka dangarili ni a ka binkanni walew ye. Gaza kɛnɛya minisiriso ka communiqué dɔ y'a jira ko maa minnu sara kɔsa in na, ko o sababu kɛra baloko dɛsɛ ye. Kabini octobre kalo tile 7 san 2023 waati, mɔgɔ minnu sara kɔngɔ fɛ Gaza mara la, olu hakɛ sera mɔgɔ 310 ma, ni olu cɛma denmisɛnnin ye maa 131. Ni binkanni ninnu kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase Gaza ma, ka d'a kan a kɛra sababu ye ka ji, dumuni fo ka fara furaw kan k'olu dɛsɛ Gaza jamana kɔnɔ. An balima Mali bamada filɛbagaw, ni ne kɛra n ye garisɛgɛ bidon kibaru la, an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.